Ninte koye wa babolo fanate ni Bamako siraba dɔw de lahalayaw ye san nalen kɔfɛ ni waleya min bɛ sena a bɛ waati caman bɔ o kɔlɔlɔ tan tɛ san nana ka fan bɛɛ datugu caniveau dɔ tun bɛ yen nɔ donc a kun dayɛlɛlen don mais ji kɛlen don k'a tunu n'i y'a yɔrɔ ye i b'a fɔ ko gitɔrɔn bɛ yen quoi donc cɛ n'a muso n'a den taara t'o la u jiginna caniveau in kɔnɔ u nun kan sirabaw kan san nalen kɔ tile 3 i b'a ye k'a fɔ halisa o ji dɔw bɛ sigi yen nɔ walasa ka caman bɔ o gɛlɛya ninnu na maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko fonse dingɛw olu kan ka bɔ u waatiw la walasa ji ka se k'a ka sira sɔrɔ olu b'a to fɔlɔ de ni samiya sera olu bɛ sɔrɔ ka caniveau sigi o de bɛ na ni dégradation ye quoi bon o de b'a to fana fonsew bɛ fa f'a bɛna gudɔrɔn kan a bɛ gudɔrɔn ni fɛnw cɛ wa samiya bɛ kɛ cogo min na a bɛna kɛ degun ye bɛɛ lajɛlen ma ka fonse dingɛw bɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ ji walankatali kɔlɔlɔw la nka an bɛ waati min na i ko sisan ɲininkaliw bɛ kɛ n'a y'a sɔrɔ o waleya in nafa ka bon ka tugu maaw yɛrɛ de bɛ tila ka u ka ɲamaw bɔ fonse dingɛ ninnu kɔnɔ Seyidu Sisoko ka yeta la sariya dɔ de kan ka bila sen kan walasa ka ɲamaw bɔnni bali fonse dingɛw kɔnɔ wa ni maa minnu y'a kɛ ko ɲangini ka bin u kan a bɛ interdit de i m'a fɔ ne fonse dilanna ne ɲama bɔra a kɔnɔ n'u ye ɲama bɔ a kɔnɔ an ma ne bin quoi i m'a fɔ pour que a bɛ se ka dabila position min na parce que maliyɛn kulo ka gɛlɛn maliyɛn tɛ kuma mɛn i mana fɔ a bɛ don yan fɛ ka bɔ yan fɛ bon ne fɛɛrɛ tigɛra pour que a ka dilan sisan solution de bɛ kɛ pour que yɔrɔ fana bɛ se ka sécurité cogo min na ɲama kana se ka bɔ a kɔnɔ quoi. Ni samiya daminɛ waati in na ji bala ka walankata ka tiɲɛni kɛ Bamako an bɛ se k'an sigi ni mun de tagalen ɲɛfɛ ɲina samiya la ka caman faamu o kan Mali météo jateminɛlikɛlaw bɛ ɲɛfɔli kɛ Mali météo kun ye kunnafoni di mɔgɔw ma kan a kɛra mois de mai ban wagati an kun y'a fɔ ko ɲina samiya bɛna kɛ wa samiya bɛna ɲɛ wa ji bɛ caya wa ji yɛrɛ bɛna tiɲɛni yɛrɛ kɛ jamana fan dɔw fɛ jateminɛw y'a yira an ye san 30 samiyaw fara fara ɲɔgɔn kan k'o jate kɛ o jate la ɲinan samiya ji min bɛ na o ka ca ni o 30 jate faralen ɲɔgɔn kan n'an b'a fɔ ma ko moyenne a ka ca n'o ye donc ni samiya mun ka ca n'o ye an b'a fɔ o ma ko samiya bɛ kɛ excédentaire ye n'an taara mairie fan fɛ maire min ka baara ɲɛsinen don saniya kow ale ni lakana kow ma commune 6 mairie kɔnɔ ale ye laseli kɛ k'a fɔ ko san o san olu ka baarakɛtaw la wulikajɔw bɛ kɛ walasa ka se ka dɔ bɔ ji ka walankatali kɔlɔlɔw la donc san o san o n'a a plan d'action don donc an b'o kɛ o san n'an y'a kɛ an bɛ plan in kɛ san daminɛ ka taa bila a camancɛ la donc ani ka taa bila san laban na donc san daminɛ an bɛ caniveau labɔ n'o ye mois de janvier ninnu ye ka caniveau labɔ ka jiboli sira fɛn bɛ n'o ye collecteur naturel ninnu ye an bɛ olu bɛɛ labɔ walasa ji bɛ se ka boli sira sɔrɔ donc san camancɛ o samiya dondaw ye o b'a sɔrɔ tuguni a seginna ka fa tuguni an bɛ segin k'a labɔ tuguni nka san'o cɛ plan d'action nin kɔnɔna la an bɛ volet sensibilisation b'a kɔnɔna la i n'a fɔ Mali météo jateminɛw y'a yira cogo min na ɲinan samiya bɛna maa dɔw nisɔndiya ni ka dɔw yɛrɛ nisɔngoya wala ka samiya tɛmɛ hɛrɛ la ala k'a kɛ ji ɲuman ye Seyinabu Ciro VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako